Ambalma anga foli bawe mali kono ani mali kokan ayaw bismillah nyevewa bambaraka mali kura kunafunu wati sile bi kunafunu la kumaba obena talike nunu de kan Mali kuranso chakeda EDM ka syndikaton bora ka baro sigi bado keni kunafuni sensanaw ye bi juma Bamako dugu konna la keleya minnu be EDM kan ani lahalaya minnu temenani wati laban nunu na kase kulasi ameno tenten kalase awma jamukan konna la Burkina Faso jamana nyamoko ye sharia kura dota ka keni musolakaw ye munu ni ulu kunda tugunindo buguna tige seba munu ni ulu bita na be wele ko carte d'identité ka fara passeport ka photo min be ke o konna la ko u kungulo datuguni walma farkolo datuguli be se ka temeni o barawiye ameno fene lasi aw ma be jamukan kono Bijuma dunia kele atomba Nations Unies ka ton ye la selu ke ka foko geleya ba ani kasara weraw de bena son ka bi bande Gaza kan min jatige wale na dangarli be ka ke Israel jamana fe nunu de bena ke awka kunafunu la kuma bado ye ka fara kunafuni weraw kan min bela jelen bena tenten ni sanga in kona kala se awma Mariam Traoré fe ayaw bismillah Ame foli ni tanuni ke kata au makautu au sigero la ka foko nega nyeta ani wolonvlan tanango sira Bamako na laminina wula nega nyekelimbe Washington DC Amerike jamana faba kono biye jumaye Octobre kalo kile mugani wolonvla samba flani muga ani saba Mariam Traoré ale de bena mali kura kunkun ana nyenya tenten kalase au makabo sijo woronana vewa soba konna la Washington DC au ka kuna funun fle amta Bamako dugu kono Mali kuranso chakeda uluka syndikaton mi siglendo bora ka baro sigi bilibili do keni kuna funi dilawiye Bamako dugu konna la baro sigi mi senfe u bora ku dase lahalaya ma min dobe talike geleyaw kan ni u binendo EDM yere ka jamana kono ni wati ina vewa bamara togola Mohamed Danugo ka bo Bamako Kurantigen bambe sena ni wakati na abeka deguna se ma chama ma inafo bina boire na le konika alimentation obe bako jikoro ni golfula abeka degumna sama abe adado ula Kuranko koni vraiment adegum banga doni yere na fo ko mi alimentation bara de quoi bon kurantige dum may on fait non chama ma me degun chama sama fe ndo abu chama périmé bon on fait que anyere ba essayer de ka groupe taka essence ka kono que baraka no quoi bon na fora tele ko ne gaske 15000 à 20000 ou bien 10000 minimum ko ka fengala quoi adegun gon banga vraiment degun banga reri Ministre Miachini no courant koma ale ka bol laban na nga jabaranu sanfɛ aya yira ka fɔ ko nin courant ko in ko ma caman yɛrɛ bɛ baara kɛ énergie kɔnɔna la ko olu bɛ waleyaw kɛ minnu cɛman ye minnu bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ mun ye taji yɛrɛ o ŋanamuni la Bina Boire ale kɔni ale jusuma kasalen no ka ɲɛsin ni kuma in ma an ka lamɛn minnu b'a la ka baara kɛ n'u y'a dɔn u tɛ se vraiment u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye an tɛ se ou bien bon n'a fɔra ko an bɛ k'a mɛn fana ko taji suɲɛko b'a la bon mɔgɔw bɛ ka tɔɔrɔ aw bɛ k'a yɛrɛ lahinɛ aro kon tisse be koy to ni dando de an koni to ni do no o koni fanfela kon to ni do na soro gouvernement re de déceler no bien fin wara do mais na fora minu ma bara re lu kat la ga suñ fana ke mo bla sengala vraiment o koni o may mu ye Garaba Diallo ye n'ale courant barakɛlaw olu ka kulun bɛ o ɲamaba y'ale ala yira k'a fɔ ko kurantigɛ ban bɛ senna nin ye ko kun wɛrɛ bɛ a la o de ye k'a fɔ baaraba minnu n'olu bɛ ka kɛ courant yɛrɛ sira fɛ kabiri salo fo ka na bila ɲinana Garaba Diallo bon n'i y'a lajɛ année 2022-2023 kɛla san ye min gɛlɛyara Mali la kosɛbɛ courant ko la et puis a kɛla san ye fana san min énergie baarabaw bolo da donc u ye réseau kuraw tiré extension kɛla en moyenne tension en basse tension donc ni nana lajɛ poste créé la fana transport fale la donc ka baara kura ta ka don baara kɔrɔ kɔnɔ a ma nɔgɔ bon o bɛ na ni courant tigɛ caman ye ani modification donc an kɔni y'a bila o minɛn de kɔnɔ o la sa énergie maaw ni kuma mun taara ka u sɛgɛrɛ a y'u jusuma kasa kosɛbɛ o y'a to baarakɛlaw ka lafasatɔn u ye lajɛrɛ sigi sen kan bi jumadon in k'u hakilinata ka o fɔ minisiri a ye i ka dɔn kuma mun ta ka u sɛgɛrɛ Baba Dawu n'ale ye lafasatɔn o ɲama dɔ ye an ka lamɛn an b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn ko wari de tɛ ka gasoil san imaginez-vous tile kelen Bamakɔ consommation tile kelen 20 citernes o de bɛna o bɛ taa don groupe ninnu na ka bɔ Dasalam ka na Balengi ka bɔ Balengi ka taga Sirakɔrɔ an ka groupe bɛ yɔrɔ la groupe dɔw fana bɛ an ka yɔrɔ dɔw fana na tuguni o bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o bɛna 20 citernes ça c'est énorme n ka intervention fɛ n y'a fɔ an ɲɛna an yɛrɛ bɛ wari min sɔrɔ tile kɔnɔ ça c'est 700 millions mais dépenser gasoil gansan na gasoil gansan ça c'est 1,2 milliard
Ministre ka bolla ale kɔni ye hakilasigi kuma o fɔ malidenw ye ko mun ye kuranko ye ko nɔgɔya na don a la wagati nataw la ko sabula ko sira kɔrɔ kuransoba kɔni ko o ye baara o daminɛ. Muhammad Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya sen dɔ sigi sen kan min bɛ tali kɛ fiɲɛbɔda la ka di musolakaw ma minnu ni olu kunkolo walima u farikolo datugulen don ni makofɔlen ninnu ka bugulatigɛ sɛbɛn ni o ye carte d'identité ni passeport ye walasa o ka se ka sɔrɔ ko photo min bɛ ta ka don u gafe ninnu kɔnɔna la yamaruya dilen don a musolakaw ma u ka se k'u farikolo datugulen to k'o photow ta ka bɛn u ka bugulatigɛ sɛbɛnw olu dilanni ma. Kader Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale bɛ o kunnafoniw tɛntɛn. Ni latigɛ min taara ka bɔ cikɛda min bɛ fasodenw dalɔn ko kunna ani ka se ka danbe sɛbɛn di o ma n'an ko office national d'identification ONU ale y'a yira ko sisan ko a danganin no ni fasodenw minnu b'a fɛ o bɛ se ka lankana biri ka se ka o ja ta ka o bila u ka danbe sɛbɛn ani u ka dugutaga sɛbɛnw kan an minnu wele ko carte d'identité national burkinabé ani passeport burkinabé. Hakilina jigira fɔlɔfɔlɔ la a t'u dangan tɛ i ka se ka fini biri i kunna ka taa photo ta ka o bila i ka passeport kan walima i ka carte d'identité kan an min wele ko voile. ONU ɲɛmaaw ka fɔtara a tun kɛra i n'a fɔ wolomani tun bɛ maaw ka siya ani u ka landako ra ka taa u ka passeport dilanw senkɔrɔ. Nka olu y'a yira ko ni photo ninnu tɛ se ka taa ni voile ye ni latigɛ kuraw ma matarafa. O latigɛ kura ninnu ye ka se k'a to i ɲɛ ka ye ɲanama i tulo fara filaw bɛɛ ka bɔ ani i bɔnbɔkun yɛrɛ ka se ka bɔ i ka photo ra. ONU ɲɛmaa min ye nin latigɛ ninnu ɲɛfɔ anw ye octobre kalo tile 26 tɛmɛnin ale y'a yira ko a tun yera ale ka cikɛden dɔw fɛ ko ni maa dɔw nana ko u bɛna u ka photow ta yaasa ka se ka passeport walima carte d'identité dilan ko o tɛ sɔn k'a to u ka fugulan walima u ka fini ka bɔ o kunna ko nin latigɛ kura nin kɔni a bɛna se ka nin ko ninnu bɛɛ lasa. Nka o bɛɛ n'a ta sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko fasodenw bɛɛ hakili ma sigi. Y'a yira ko an bɛ lankana gwɛlɛya min na a danganin tɛ maaw ka se ka na photo ta k'o bila u ka danbe sɛbɛn kan ni min kɔnɔ o ɲɛ tɛ se ka ye ɲanama k'a lɔn maa tigitigi min ye olugu ye. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An bɛ to Burkina Faso hali bi an bɛ taa Bobo Julaso u ka abattoir belebele min bɛ yen nɔ ni bigan bɛ faga kɔnɔ o sanuyabaliya kelen don ka kɔlɔlɔba bin a sigida mɔgɔw kan nin waati in na n'o dɔ bɛ tali kɛ a nɔgɔli kasa ani ka fara dimɔgɔ kan min bɛ ka tɔɔrɔya ni bana lase Bobo Julasokaw ma. Alidu Wedrago VOA tɔgɔ la ka bɔ Bobo Julaso. 8 heures sera lɔgɔ fiyɛ lɔra Bobo Julaso sogo faga yɔrɔ la o bɛ min wele ko bati wari taa ka segi caman bi yan yɔrɔ la yɔrɔ falen don bataw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ sogow bilabila ni lo bese mankan bi yɔrɔ bɛɛ ni tɛnɛmɛnikɛlaw lɔni lo an ɲa bɛ dɔra muru b'a bolo jini farani baara fɔ belebele dɔ b'a bolo a bɛ kan k'a yira dɔw la an bi yɔrɔ min ten an ni bɛɛ lajɛlen degelen don mɔgɔ tɛ se ka lafiya ala ni kasango bolo misi bo bɔnni lo yɔrɔ bɛɛ sogo tolini misi mun denw bɔra o kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen kasa kɛlen don ka wuli ka yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ an b'an kun si mɔgɔ premier min ma o tɔgɔ ko Ali Baro a si bi san 20 na ɲɔgɔn na a b'a ka dimi fɔlɔ kɛ anw cibariya jɛnsɛlan yɛrɛ t'a ye radio ko de premier ministre yɛrɛ b'a bolo a dun ka na batoire fɔlɔ yan ko wa k'ale bɛna yɔrɔ dilan ka da ni premier ministre ye nana fɔ yan kana filɛ ko ma se ka foyi kɛ a bɛ na an ɲinɛ an ka kuma na ka taa an ka kuma bɔ tele la Guanzan ka taa radio Guanzan foyi tɛ kɛ foyi ye ti min ye ka ko dilan a ye nana a ye ɲa ye o y'a fɔ a ye ka journal bɛɛ bɔ yan ka journal yɛ tape bateau kɔnɔ ka taa d'a ma yɔrɔ tiɲɛ poto samiya kɔnɔ y'a bɛɛ d'a ma a yɛrɛ nin déplacé a nana ye an gɛrɛla Gilles Wedrago la ale fana ye sogo feerela dɔ ye ni k'i bɛ sogo san ale fɛ a bɛ tabali bɔgɔ le limɔgɔ bɛ wuli i bɛ sɔrɔ ka sogo ye yɔrɔ ni nɔgɔ yɛrɛ bɛ degun mun don a b'a da dɔw ra vraiment an kɔni bɛ yan yɔrɔ la a b'a taa komi ele yɛrɛ fana ɲɛ b'a cogo min an mana fɔ ten a b'a taa tiɲɛ yɛrɛ la nɔgɔ ka ca yɔrɔ la jinɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ misi bo misi gɔn misi nɔgɔw ale ni saga nɔgɔw olu bɔn n'an fɛ yan yɔrɔ la n'a ma kɛ ala fana bɛ fara an kan sinon tiɲɛ yɛrɛ la pali deng yɛrɛ fɛ a kun kan ka bɔ yan yɔrɔ la premier wallahi parce que nɔgɔ min bɛ yen o yɛrɛ de bɛ soso wele caman ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ wa Bobo Julaso nɔgɔ tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka tɛmɛ n'a abattoir kan bati wari kɔnɔ nanfɛn sugu fiyɛ bɛ yen Sylvie Sinare ale bɛ su gɔyɔ tomati ani karɔti feerela kasi ne le b'a nun na nɔgɔnya i joli bɔnna ale le bi to ka tunu da kasa bɔ et puis bɛrɛ dɔw kan tigɛ dɔw bɛ yen den fitinin o bi sa o bɛɛ bi tori kasa bɛɛ bi wuli ani sogo dɔw bi tori fɛ o bɛɛ ye nɔgɔ ye bɛɛ kasa a b'an tɔɔrɔ walayi nɔgɔ sugu minnu bɛ abattoir la ten a ye gwadon musow ka baara gɛlɛya i n'a fɔ jeliya sanu
ale n'a ɲɔgɔnnaw. N'an ye sogo ta batuwari la yan n'an taara se an b'a don ji fɔlɔ n'an y'a bora filanan nin an bɛ kɔgɔ funfun a kan yanni dɔɔni an bɛ sɔrɔ k'a ko yɔrɔ la k'a sanango k'a mafu n'an y'a mafu sisan an bɛ sɔrɔ k'a yira n'an y'a yiran ka ban an bɛ sɔrɔ k'a tobi. Nɔgɔ kɔni bɛ bugo julaso batiwari la fo ka taa dama tɛmɛ o dɔrɔn t'an ka jatigɛ ye wagati caman dugu kɔnɔ i bɛ sogo feerela ye o bɛ misi tilancɛ ta moto kan ka to ka taa n'a ye lɔgɔ fiyɛ la tile b'a bugɔ pusiyɛri tuma dɔ a sen yɛrɛ bɛ korora dugu ma. Jules Wedrago b'a ka sogo ta nin cogo lora ka don n'a ye sugu fiyɛ tɔw ra a yɛrɛ b'a lɔ a ma ye nka ale fɛ farafinna lo an bɛ kun ɲɔgɔn na. Sogo yɛrɛ bɛ ta moto le kan o bɛ ta moto le kan ka transporter ale yɛrɛ fana bɛɛ banna mais an bɛna kɛ cogo di ni moyen t'an ye ka fɛn dɔ kɛ ni gouvernement fana ta jantora ko dɔ la fana a ka gɛlɛn dɛ donc dɔw yɛrɛ bɛna taxi moto le. An y'a ɲini ka batuwari ɲɛmɔgɔw sɔrɔ ka ninnu kuma ninnu caman kɛ n'a ye nka o ma sɔn ka kuma ɲɔgɔnya di anw ma ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Ka segin ka taa Mali kɔnɔ Mali futinɛ yelenba Salif Keita n'a la kodɔnnen don diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na n'a ka dɔnkili ni baara ɲuman ye ka concert min n'o tun bolodalen don Côte d'Ivoire jamana kan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka sabu kɛ fitinɛ kɔrɔ min n'o tun donnen don Mali ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o dara u ka finitigi 47 olu ka minɛli tun ka Mali jamana kɔnɔ a yirala o de nɔgɔni fɛ k'a fɔ ko Salif Keita ale yelen kɔfɛ Mali ka wasabulon kɔnɔ n'o ye CNT kɛra sababu ye ka gɛlɛya don a ka nin concert kofɔlen in na min kan ka kɛ Côte d'Ivoire jamana kan. Silameluko Allahu Akbar ala ese kerechenuko masaba matika duonye Basimo mangala ala basagula ni koko kera kale nodo la medeje sila meluko Allahu Akbar ala ese kerechenuko masaba matika duonye mori basimo mangala ala basagula ni koko kera kale nodo la medeje Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kale ka deli aramane arahim kangale nyini delili ko ala ngonte baraka ka sigika ala fle wale ma mori gene suma ke ba beke solliciter concert de Dieu. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛ siraw fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira ye. Buguni radio kumase 92 fiɲɛ sira. Koro ni Bayangara aw b'an sɔrɔ radio Oruna ka 93 ani tumi 2. Yuwaru o ye radio Dunuya ye 101 ani tumi 2. Gawukaw aw bɛ se k'aw sɔgɔ fiɲɛ turukala 106 tumi 1 na. Tumutu o ye fiɲɛ turukala 90 tumi 3 ye. Ni waati in na Abijankaw b'an sɔrɔ 99 fiɲɛ sira fɛ. Wagadugu Burkina Faso Faba o ye fiɲɛ turukala 102 ani tumi 8 ye. Aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Banbara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Amtani kunnafoniw ye farafina gunkana ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Nigeriakaw fɛ u ka sanfɛ kiiritigɛsoba Cour suprême ye jalatigɛli kɛ min bɛ tali kɛ u ka jamanatigi min sugandira jamanatigisi kalata senfɛ février kalo waati Bola Ahmed Tinubu ale ka fanga mara kan n'a kalata jaabiw tun kɔnna u ka fanga sinamatɔnw fɛ. Cour suprême ka jalatigɛliw kɔfɛ ye fanga di jamanatigi Bola Ahmed Tinubu ma. Shin jamana ka jamana ɲɛmɔgɔ dankan kɔrɔ min bi wele ko Li Keqiang ni ale sigira jamana fanga ɲɛmɔgɔya la san 2013 ka se san 2023 ma ni a ka fanga tilala ka daraki ka bɔ yen min kɛra X Jinping fɛ. A yirala k'a fɔ ko ni makofɔlen in fatura min kɛra bana kuntagala surun dɔ senfɛ bi juma sɔgɔma ka si to san 60 ani san 8 na. Duniya baɲumankɛ tɔnba min sigilen don kɛnɛyako kun kan Croix Rouge ye laseliw kɛ bi juma sɔgɔma k'a fɔ ko u ka wulikajɔ baara sera ka to u ka kɔnva kunfɔlɔw ka don bande Gaza la kabiri kɛlɛ daminɛna Hamasi jɛkulu maramafɛntigiw ani Israel jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lasera Croix Rouge ka kumalatɛmɛla fɛ u y'a yira k'u ka kɔnva dontɔ bande Gaza la sera ka don ni da dumunifɛn caman ani dɛmɛ wɛrɛw ye walasa ka se ka taa di dugudenw ma CICR ka fɔ la.
ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna États-Unis jamana kan yan fagaliba min ni o kɛra Maine ni nin ye o tile 2 ye n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 18 ɲɔgɔn ni bɔnɛ a yirala k'a fɔ wulikajɔ baaraw olu bɛ senna sɛgɛsɛgɛliw walasa ka se ka tɛgɛ da nin makofɔlen kan kunnafoni laban minnu sɔrɔla o koɲɛ kɔnɔ Mohamed Touré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington. Maine dugu la mara min bɛ Canada dancɛ la sigida jabarani kumana marifaci nin kan siɲɛ caman wa u tun bɛ to ka mɔgɔ minnu fagara olu jaw jira sɔgɔmada joona fɛ kuma tun bɛ Livingston dugu kɔnɔ o tun bɛ lamini mɔgɔba minnu tun bɛ siga la fagali ninnu na n'o ye Robert Cartier sanji 40 ani sɔrasi dɛmɛbaga don n'o ye réserviste ye a jalakilen don ko a ye marifaci bolola baarakɛyɔrɔ dɔ la ani mininkɛyɔrɔ dɔ la ka mɔgɔ 13 fana jogi famaw ye ja min bɔ dugudenw dɔ y'a jira jumadon na ko ni Robert Carr bɛ balo la halibi siga t'a la a tɛ ko ten tuguni a kɛra i n'a fɔ ɲinini nin teliyalen don alamisadon wula fɛ polisiw ye ɲɔgɔn dalajɛ so dɔ ɲɛfɛ min ye ka kɛɲɛ ni sigiɲɔgɔn dɔ ka fɔla AFP ye ɲiningali kɛ min na mɔgɔ sigalen nin ka denbaya ta pankurudenu drone hélicoptère ani kɛlɛkɛminɛw fana welera walasa ka fanga di u ma i komi marifaci tun bɛ bɔli la yamaruya dira dugudenw ma u k'u yɛrɛ datugu u ka sow kɔnɔ ka Livingston dugu min kɔnɔ mɔgɔ 36 bɛ yen o falenna ka kɛ furew ka dugu ye lakaliso ani jagokɛyɔrɔ y'u datugu ani duguma kalanso n'o ye lycée o bolimafɛn marayɔrɔ minɛna polisiw fɛ u n'u labɛnni ni kɛlɛkɛminɛw ye fo a dan na nin ye mɔrɔndon ye Maine mara la Janet Mills n'o ye a mara ɲɛmɔgɔ ye y'o fɔ juma sɔgɔma k'a jira ko mɔgɔ minnu fagara kosɛbɛ mɔgɔ 7 muso 1 ani cɛ 6 bɔnɛna u ka ɲɛnamaya la bolola baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ 8 bɔnɛnɛ u niw na barokɛyɔrɔ la n'o bɛ miniti 12 ɲɔgɔn bɔ a laban na mɔgɔ 3 jogilen sara dɔgɔtɔrɔso la. a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Bi juma duniya keleyatɔnba Nations Unies a ka laseliw senfɛ y'a ka jɔrɔna yira ka kɛ ni gɛlɛyaw ye min bɛ da fitinɛ ni fagali banbali kan n'a bɛ ka kɛ bande Gaza kɔnɔ n'o kɛlɛ donnen don Hamasi finitigijɛkulu ani Israel jamana ni ɲɔgɔn cɛ Nations Unies y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw kan ka kɛ walasa ka se ka fitinɛ dalafaga ko mugufudo min bɛ senna dɔ bɛ se ka bɔ o la VOA Bambara tɔgɔ la Keyatu Traoré ka bɔ Washington. במהלך היממה האחרונה כוחות חי"ר Shirion. Bani sarala armée ye laseli kɛ jumadon na k'a fɔ k'u ye bande Gaza susuku kura ni u ka duguma kɛlɛkɛminɛnw n'u ka sanfɛ panguruw ye mɔgɔ bayiri ka caman min balanin bɛ Gaza kɔnɔna la bilala ni fitinɛbilen ni kɔlɔlɔ gɛlɛyabaw kɔnɔna na duniya keleyatɔnba ka cakɛda min jan bɛ Palestine ka kɛlɛɲɛbolilaw la ɲɛmɔgɔ Philippe Lazarini ye kangarida laseliw kɛ jumadon na k'a fɔ ko mɔgɔ caman de bɛna bɔnɛ u ni na bande Gaza kɔnɔna na k'a sababu kɛ bani saralakaw ka jagoya datuguliw ye waleya minnu masɔrɔla ka kɔsegindili la ka kɛɲɛ ni octobre kalo tile 7 binkani gosiliw ye taabolo min kɛra sababu ye ka ji kuran balo ani furaw tigɛ Gaza la Gaza mago bɛ dɛmɛ telimanba la Philippe Lazarini ka fɔ la ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka cakɛda mɔgɔ 57 fagara kabini kɛlɛ ni daminɛ waati la Gaza Hamas ka mara bɛ yɔrɔ minnu kan dadigi bɛ ka kɛ sumanw furaw ji marataw la ayiwa ji tɛmɛ siraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka girin ka yɛlɛ ka na siraw kan a ka fɔ la Hamas ka fɔ la a ka ca ni mɔgɔ 7,300 jate ye minnu bɛɛ ye sibilu ye ne den fitini 7,000 ɲɔgɔnna jate bɛ u cɛla fagara bande Gaza kɔnɔna na ka sababu kɛ banisaralakaw ka kɔsegin bombardement ye Hamas ka gosili jugu kɔfɛ min senfɛ mɔgɔ min sara jate ɲɔgɔn deli ka kɛ fɔlɔ banisaralakaw fɛ yen banisarala marakɛlaw ye a jira k'a fɔ k'u ka mɔgɔ 1,400 fagara sibilu caman bɛ minnu na Hamas ka kɔmandow ka nin dankari jugu ninnu senfɛ duniya keleyatɔnba ka bolofara min bɛ Genève n'a tɔgɔ
ko Haut Commissariat des droits de l'homme olu ye u ka amina yira bi juma in na ka kɛɲɛ ni fagali juguba minnu b'a la ka waliya ni halisa a bɛ sen na u ka fɔ la a bɛ se ka bila crime de guerre minan de kɔnɔ. For peace. The violence needs to end, and there need to be strong efforts to seek an alternative to this carnage. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ka tɛmɛ ni malikura kunnafoniw ye bi juma o ye musow ka don ye o kama Kayatu Traore Madame Zukeina Diop de bisimila ale ye muso ŋana ye Mali kɔnɔ min ka baara bɛnnen don kɛnyɛrɛye baara ma a bɛ cakɛda caman o ɲɛmɔgɔya la cakɛda min n'o bɛ wele ko Forever ni u ka baara bɛnnen don sɔrɔ yiriwali siraw dayɛlɛli ma ka di Mali musow ani jamanadenw ma jamana fan bɛɛ an ka Kayatu Traore ani Madame Zukeina Diop ka baro lamɛn. An ka kɛnɛ kɔnɔ bi an ni Sukeina Mokhtar Diop de masala la. Sukeina ye muso ye min ye dunya kɔnɔ kɛnyɛrɛ ye cakɛda belebeleba dɔ n'a a tɔgɔ ko Forever o ɲɛmɔgɔya bɛ a bolo Mali jamana kɔnɔna na nin y'a san 20 ye. O siraw kan Sukeina kɛra muso ye min ye musow ani sifinw ka baaraw la sinsin kosɛbɛ ni u dɛmɛliw ye u ka baaraw lakodɔnniyaliw ye Mali kɔnɔna na ani dunya kɔnɔ ni sababu dili ye u ma u ka siniɲɛsigiw bɛ se ka sabatili ko ɲuman sɔrɔ cogoya minnu na. Sukeina ye bɔnɔgɔ la ani kɛnɛya jira ni a ka baara kɛ cogoya façon ye ka fara o kan a kɛra mɔgɔ caman ma sababu ɲuman ye. Sukeina awa i bisimila an ka kɛnɛ kan sani e ka na ni baara in na Sukeina bɛ mun baara de kɛ wa Sukeina sera ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ cogoya jumɛn na a ka nin baara in sira kan. Kɛso n bi fana bi fo k'i waleɲuman dɔn k'an wele ka n ka hakilina fɔ musow ka kɛnɛ kan vraiment a diyara n ye kosɛbɛ a bonyana ma. Ne Sukeina Diop ni sɛnɛkɛlaw ka économie ne y'o de kalan ni environnement fana kalan o kalan kɛ fo kɔ kan ka tila ka na ka taa continuer Côte d'Ivoire ka 3e cycle kɛ yen ka n ka doctorat k'o daminɛ yen mais ne seginna Bamako ka tila ka taa Sénégal ka taa baara sɔrɔ yen o kɔnɔna na Ala nana ne lajara bi kalali de la puis ne ka dɔgɔ ne bɛ kalali fɛ ne bɛ bolola baara a ka di n ye donc n ye atelier dɔ dayɛlɛ n kalanna fɛn min na n y'o baara kɛ bien en même temps n bɛ kalali kɛ o fana kɔnɔna na n terimuso dɔ na ni hakilina kura dɔ ye baara kɛcogo kura dɔ entrepreneuriat kɔnɔna na parce que min bɔra États-Unis entreprise tɔgɔ de ko marketing relationnel ou marketing de réseau a nana n'o kuma ye tuma min ka fɔ n Sukeina fɛn kura dɔ nalen don Afrique a ma cari kosɛbɛ fɔlɔ mais vraiment ne bɛ dɔn muso façon min ye ni i ye intéressé a la a bɛ se ka ɲɛ i bolo kosɛbɛ vraiment ko an bɔ vraiment nin kan tɛ ne bolo sisan ne ko komi fɛn fara n ka baara kan sisan n tɛ se ka ɲɛ mais fɛn bɛɛ n'a waati de don le jour où a nana k'a b'a lancement kɛ Mali la parce que a ye n wele tuguni ka taa an fara ɲɔgɔn kan centre Awa Keita la o kɛra 2003 le 21 décembre o de kɛra ne tɔgɔ sɛbɛn ni ye ani fɛn ye. Baara nin a bɛ mun de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Baara in ye entreprise façon min don n tɛ mɔgɔ ta baara la mais n bɛ kɛ sababu de ye n bɛ kɛ courroie de transmission de ye ne de bɛ n bɛ ka baara lase mɔgɔw ma olu fana n'u y'a matarafa ka ɲɛ k'a faamu olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara lase mɔgɔ wɛrɛ ma. Baara ye mun de ye a bɛ tali kɛ mun de kan fɔlɔ a bɛ tali kɛ kɛnɛya bien-être beauté kɛɲɛ BCA ani surtout complément alimentaire n'o ye balo dafalanw ye parce que an ka société ba partenaire ale ye a ka hakilina sigi fɛn min kan o ye de ko an bɛ don min na i ko bi bana cayalen don diɲɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ fɛ a bana dun basi fanba ye dumuni de ye balo an bɛ balo min dun min kan ka kɛ an ka fura fɔlɔ ye o bala de bɛ kɛ an ka lagosinifɛn fɔlɔ ye donc olu ye ɲinini kɛ kosɛbɛ kungo kɔnɔfɛnw ani balofɛn ninnu kɔnɔna minnu bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ naturellement k'a sɔrɔ produit chimique t'a la olu hakilina nana bɔ aloe vera de la donc an ka baara bɛ fanba bɛ aloe vera de kan société min tɔgɔ de ko Forever Living Product ale ye aloe vera ŋana de ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in sigitɔ i bolo i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a la o ye kelen ye filanan bi Forever entreprise ne a ɲɛmɔgɔya bɛ e Sukeina bolo Mali jamana kɔnɔ i sera ka mɔgɔ joli bɔ nɔgɔ la yala a bonya san 20 kɔfɛ a ye nafa ɲa mɔgɔ joli ye Forever a hakɛ bonya a n'a impact bɛ cogoya jumɛn na Mali kan. Ne bɛ se k'a fɔ effectivement an kɛra sababu ye ka na ni société ye Mali la mais ne ta tɛ société ye ne t'a ɲɛmɔgɔ ye yan bɛɛ mɔgɔ caman de bɛ se ka don a la n'an bɛ se ka kɛ sababu ye k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma donc société tigiya b'a tigi de bolo mais hali n'a bɛ jɛ ka baara kɛ pour ka société layiriwa parce que layiriwali sira min ka teli ni
fɛn bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ yan bi o ye ka bɔ da kunnandi la ka se tulo kunnandi ma le bouche à oreille a bɛ taa yɔrɔ jan o de la teliya la donc bi yɔrɔ tɛ Mali la bɔ n tɛ taa o denni kɔni dɔn mais ka bɔ Tombouctou fo Kidal fo ka taa se fo Kayi an ka mɔgɔ b'a yɔrɔ bɛɛ la an bolofara ka ca mɔgɔ caman de bɛ se ka don baara la ka tila ka lase mɔgɔ wɛrɛw ma et an minnu y'a daminɛ an bɛ se k'a fɔ sisan denmisɛnninw dɔ bɛ ka na anw kɔfɛ kɛra sababu ye ka minnu ladon a la minnu bɛ ka se ka baara in kɛ ka tɛmɛ hali anw yɛrɛ kan bi kɔnɔjɛya baara de don nafa min bɛ lase ne ma o ye parce que n ye nafa lase mɔgɔ wɛrɛ ma kɛnɛya sira kɔnɔna na mɔgɔ caman ye kɛnɛya sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ se ka kɛ don o don an kɛra tubabu fura kɛyɔrɔ la an ma satisfaction sɔrɔ société in ka produit sera ka kɛ sababu ye an bɔra an ka kɔlɔlɔ kɔnɔna na an bɛ cosmétique fana domaine na a bɛɛ naturel an ka fɛn base ye aloe vera de an ka baara yɛrɛ base ye mun ye an yɛrɛ ka produit consommer e ye misali min sɔrɔ ka dɔnniya min sɔrɔ a kɔnɔna na cogoya jumɛn na e bɛna se ka dɛmɛ kɛ sisan musow ka cakɛda création na n ye wele bila musow bɛɛ ma n y'a bila denmisɛnninw bɛɛ ma bɛɛ k'a ɲini ka nin société in dɔn bɛɛ k'a ɲini ka nin baara kɛcogo fɔra in dɔn an ka société yɛrɛ ɲina y'a san 45 de ye an yɛrɛ bɛna o anniversaire de célébrer sini ni Ala sɔnna ma n'i ye bɛɛ wele a ye n'a lamɛn a ye na kuma ta a sun kɔrɔ fini muso kunda Adamu Baka muso kunda Korofina an bɛna kuma ɲɛfɔ an ka mɔgɔw nalen don yɛrɛ déjà ka bɔ Sénégal ka bɔ yɔrɔ caman na pour que juste ka an ka nin célébration kɛ lajɛlifɛnw fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na donc an ye min sɔrɔ ka di aw ma bi an ka Malikura musow ka kɛnɛ kan o de tun ye nin ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛ Traveré Kabokai, à Radio Kanim, avec du coup qu'on a fourni, avec Jamana Kiban qu'on a fourni, avec Dunia Fedekenani Bella Jalin qu'on a fourni, ni présent Kumana Gokuma à Radio Lambalam, and des ministres Kakumalam, and des Kuma Be information beso à travers la radio. Sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Mali farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ n'o ye stadiw ye olu dɔw ka kan ka kurakuraya. Mali sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba da sera a ma a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 13 san 2013 in na a ka minisiriso jabala la a laseli kɛra a ka tile 100 sɔrɔli ministériel la o jansaliw hokumu kɔnɔ. Président de la transition kun ye décision dɔw ta ale ko ay engagement minnu ta a ko a bɛna stade rénover stade rénovation kɔnɔna la o b'an ka baara kɔnɔna la a ye mandat di anw ma an ka se k'olu suit stade rénovation daminɛna ka stade daminɛna Kulukoro ta daminɛna o ye retard ta dɔɔni parce que coupe dɔ kun b'an bolo an y'o ta ye o coupe bannen o rénovation daminɛna ka ban Segu ta daminɛna Mopti ta daminɛna Sikaso ta daminɛna donc baara de bɛ ka kɛ fan bɛɛ bibi in na. Min ye Tombouctou stade ye o min ka kan ka jɔ ministre Abdul Kasim Fɔnba. N ye information mun di n ko Tombouctou ta ma daminɛ dɔɔni retard dɔɔni taara o la mais n'Ala sɔnna an bɛ ka jateminɛ ni waati dɔ sera an bɛ se ka taa ka se k'o baara daminɛ cogo min na yen nɔ. Stade kurakurayali ye baaraw ye minnu layidu taara Mali furancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta fɛ ministre Abdul Kasim Fɔnba ka fɔ la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Mangala alabasagola Ibogera Kalendo do la mereju Sila meluko Allahu Akbar ala yesi Kerechenuko Masaba matika duone Oribasimo Mangala alabasagola Ibogera Kalendo do la mereju En Afrique, des pseudo-religieux nous ont encore demandé des
An balimaw an ye min sɔrɔ ka di aw ma bi o de tun ye nin ye jɛmukan labɛnna seko ka cɛjan Cheick Thioro fɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ci aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Que le vol orchestré c'est Dieu, comme mauvaise gouvernance c'est Dieu, même l'armée mal équipée c'est Dieu. Comme nous les seuls enfants de Dieu, méritant un coup de main des cieux. La main de Dieu elle est là, elle est faite pour ces enfants qui se prennent au sérieux. Ils vont à la Mecque tous les ans et remettent le compteur à zéro. Et quand ils reviennent, on a l'impression qu'ils y ont laissé leur cerveau. Autant on lui tend la main, entre temps on lui demande des mains, en contre-temps on implore sa main et le pointer du doigt le lendemain. Allahu Akbar, Allah essaie. Masaba mati